Foli ni tanuni belebeleba o bɛ k'a lase an filɛlikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma fo sigiyɔrɔ la. An b'a fɔ ɲɛna k'aw sɔgɔlen b'aw ka teleso la n'o ye Mali Kunnafoni TV.net ni aw ka jamukan sigilen jamukan min n'an b'a fɔ ale ma ko musoya. N'a fɔ n y'a fɔ a ɲɛna cogoya min na ka Mali Kunnafoni TV to yen nɔ aw ti kɛ dunan ye musoya ko foyi la. Musoya ko foyi o tɛna kɛ kunpan ye aw ma n'Ala sɔnn'a ma. Restez connectés a bɛɛ bɛna dɔɔni dɔɔni. Bi mɔgɔ min b'an bolo a cɛsirilen don kosɛbɛ musoya kɔnɔna la mais n ti kuma jan n bɛ kuma d'a yɛrɛ ma min b'a yɛrɛ fɛ a b'o fɔ an ɲɛna aw ni an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogoya min na. Balimamuso ça va? Ça va. Somɔgɔw? Baasi foyi tɛ yen. D'accord san'an ka taa ɲɛfɛ i b'i tɔgɔ i bɛ baara daminɛ n'o ye i yɛrɛ ye jɔn ye en personne? Bon yani n ka kuma daminɛ fɔlɔ n bɛ fɔlɔ ka Mali Kunnafoni TV followers bɛɛ lajɛlen fo a n'a équipe n ka foli belebeleba b'a ye. Donc ne tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ à l'état civil Fofana Batuli. Fofana Batuli. Batuli awɔ. Bon bibi in na n bɛ yɔrɔ min na ne ye chargé de communication de ye n bɛ entreprise dɔ la mun ye BTP ni MEN fana ye. D'accord. Donc en même temps n bɛ animation kɛ n ye kalanden fana ye. Ok. Donc tu es animatrice aussi? Oui, je suis animatrice. Ok, d'accord. Il fallait qu'à faire mon fort, à mes étudiants au Kéré Fedon, et entreprise me fournit ça non. Et c'est qui d'ado là, qu'à donne faïna après l'animation. Entreprise n'en a tout dit. Aïwa, ote bashi. Entreprise EAK Group à tort de Oye, Abdoulaye Karambiri. Il a fait flyers in mais non, ou ba ko fa chokomina. Ni flyers la jaiba jatemine ame domaine chamake. Ame minna ame outillage ke ame hydraulique ke bon mini yɛrɛ fanba yɛrɛ la muso caman b'a kɔnɔna na ame musow ta baara la ame cɛw ta baara la ne de a chargé de communication commerciale ka taga client ɲini k'a di entreprise ma a kɛra mini ye a kɛra garage a kɛra totalu ye donc ame baara an n'olu bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais visibilité fana ɲini k'a di entreprise fana ma donc ne ka baara bɛ so kɔnɔna na. D'accord. Famna animatrice fana dun ale nana cogo di? Bon animatrice a nacogo a ka jan dɔɔni. Ok. A nacogo a expliquer kuma la surunya la. Ayiwa. Bon animatrice in yɛrɛ ne communication kɛ étude la. N to communication kɔnɔ. Bon n y'a ye bon presse fan fɛ journaliste bɛ taa terrain kan u bɛ taa reportage kɛ. N ko nin ka di ne ye kojugu. N ko surtout animation muso minnu bɛ bɔ ORTM na n'u bɛ sigi journal TV la vraiment muso cɛsirilenw don. N ko donc n ko est ce que n t'a essayer k'a kɛ. An ye épreuve dɔ kɛ classe kɔnɔ n kun siranna o kun kɛra art oratoire ye an ka taa concours la n kasira parce que n ma taa n m'a bila n kunna cogo si la ko n tɛna taa la fana u tilala ka n bila ka taa finale la fana an ka équipe ma gagné mais n sera ka n défend n ko ok n ko désormais n tɛna siran public ɲɛ tuguni n bɛ kɛ animatrice ye n taacogo filɛ nin ye ka taa ko ɲɛɲini. D'accord n bɛ sɔrɔ o la kosɛbɛ. Ok i bɛ se ka i da don musoya la dɔɔni fɛn min ye musoya ye k'o expliquer ne ni an balimamuso tɔw ɲɛna. Bon musoya a kɔrɔ ka ca n'i ye mɔgɔ caman ɲininka bɛɛ n'i ka hakilinata don nka i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ne yɛrɛ kɔni bolo musoya n'i y'a jateminɛ bibi na an denmisɛnnin caman mais an bɛ ka musoya kɛ fɛn dɔ ye mun t'o ye n'an ma pantalon jan yɛrɛ la an t'a dɔn k'an ye muso ye n'an ma mini jupe don an t'a dɔn k'an ye muso ye n'an ma taa boîte kɔnɔnaw na an t'a dɔn k'an ye vie kɛ nka musoya ye mun ye muso cɛsirilen muso min b'a dɔn a bɛ mun kɔ a bɛ ka nin kɛ bi ne bɛ ka nin kɛ nka ne est ce que a ka ɲi wa dɔw bɛ yen u bɛ masaw dɔgɔya ne bɛ ka masaw dɔgɔya est ce que nin ye ko kɛta ye wa ne bɛ ka nin ɲini ne bɛ ka ɲini kun jumɛn de kama ne bɛ ka kamalen tigɛ bɛ ka nafa jumɛn de ɲɛ ne ye donc muso n'i b'i yɛrɛ ɲininka nin bɛɛ la i bɛ musoya kɔrɔ dɔn k'i fa ni ba ladon ne bolo k'i fa ni ba ladon k'i cɛsiri pour que k'u labɔ nɔgɔ la n'i nana furu sɔrɔ furu kɔnɔna na i ka sabali i ka muɲu bibi na an ɲɛ b'a la évolution an yɛrɛ ɲuman ko évolution an yɛrɛ t'a dɔn évolution ye mun ye. Merci. An t'a dɔn évolution ye mun ye ko ayi n cɛ ka sunkuru tigɛ n bɛ bɔ n bɛ taa kamalen tigɛ an ni cɛw tɛ kelen ye ko dɔw bɛnnen bɛ cɛw la ka tɛmɛ anw kan
cɛ bɛ a bɛ sunkuru tigɛ nka ni e ko k'e b'a kɛ fo k'i sa i tɛ cɛ wɛrɛ sɔrɔ bɛɛ b'i lajɛ n'o ɲɛ de e filantɔw bɛ ka avancer e ko non halisa i bɛ si boîte de kɔnɔ o de ye ka vie ye e bolo e bɛ ka avancer de mais tu regrettes au fait i bɛ ka somɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ de donc musoya tɛ dɔwɛrɛ ye cɛsiri ani muɲu ni sabali de don. D'accord o faamuna Mali Kunnafoni TV kanubagaw i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan a kumara musoya kan a bɛɛ bɛ taa a ye conseil de di musow ma donc ne hakili la aw ni an ye faamuyali sɔrɔ nin na kosɛbɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen baara ninnu kɔnɔna la a daminɛ ni bi cɛ e ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a kɔnɔ. Ala ko tiɲɛ na Madame Touré a ma nɔgɔya a ma nɔgɔya surtout en tant que femme muso domaine kɔnɔna na a ma nɔgɔya yanni ne yɛrɛ ka na animation ni stage ni baaraw daminɛ ne papa kun tɛ ka sɔn parce que a yɛrɛ ɲuman na ne de y'a ka cɛmani fɔlɔ ye ne de y'a ka musomani fɔlɔ ye ne ka première année san ne ko ne bɛ stage ɲini ko ayi ko ye mun stage ɲini ko kuma ye ko ne ma étude daminɛ fɔlɔ yɛrɛ ne ko n ko an ka école la n k'a fɔra ko an bɛ se ka stage ɲini donc a banna ne ma fɛn fɔ ne maman tun bɛ gâteau feere a b'i sigi a b'a ka gâteau dilan su fɛ a b'a siri ni dugu jɛra a b'a di n grande sœur ma a ka taa feere ne ko ok n ko maman n ko to ka gâteau jan n bɛ taa feere école la a tun bɛ gâteau jan n bɛ yala n'an bɔra pause la n bɛ taa feere yan'an ka don n bɛ taa feere n to la n nana bugolo ni chaîne fana feere fo an ka professeur dɔ y'a da ne la ko Batuli Cake ko donc hali n ka gâteau entreprise dayɛlɛ ka kɛ Batuli Cake ye ale tun y'an ka marketing prof de n b'ale fo kosɛbɛ ale ye hakilinata caman di yan n nana innovation don n ka gâteau dilan na bɛɛ dɔn a laban na école so la u b'a fɔ ma ko Batuli Cake explique la n to la an ka entrepreneuriat dɔ la an ka professeur dɔ bɛ yen ale ko n kana kuma kan ka essayer kan ka histoire ɲɛfɔ n gɛrɛna o y'a sɔrɔ chef dɔ bɛ yen ɲɛmɔgɔ dɔ don prosège ale ye n ka kumakan lamɛn n bɛ ka kasi a ko n kana kasi ko n ka n fa ɲininka mun na a banna n ka stage kɛ ko wa fana n k'a jira a la fana n bɛ se ka n débrouiller sans lui n bɛ se ka n cɛsiri ka sɔrɔ ale tɛ o dugusajɛ bɛ n ye n ka dossier préparé n taara déposer yen nɔ k'a déposer yɔrɔ wɛrɛw la ala nana n garizɛgɛ diya yen na n ye stage fɔlɔ daminɛ yen nɔ de n ye n t'o la tuguni n nana fo ANAC la ka na Orange la en même temps n ye animation ninnu fana kɛ ka na n yɛrɛ sɔrɔ fo chargé de communication commerciale la donc ne ka parcours daminɛna ten a ma nɔgɔya dɛ. D'accord. Yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko ayi an tɛ se k'i ta yɔrɔ dɔw la dossier bɛ minɛ on te revient sans aucun suite yɔrɔ dɔw la i bɛ taa bɛn ni cɛ kamalenbaw ye i n'a fɔ an b'a dɔn cogo min na. Muso yɛrɛ sɛgɛn n'o bara o la trop. N'i y'a fɔ i ye dɔ b'a la. D'accord. Ko bɛ yen nɔ f'a ka daminɛ ni gɛlɛya de gɛlɛya yɛrɛ bɛ fɛn fɛn la nɔgɔya bɛ nɔ kɔfɛ halisa Ala ka nɔgɔya. Amina yarabi Ala ka dɔw minɛ. Amina yarabi o tɛmɛnen ka bɔ yen bon baara ninnu avantage sisan nɔ i ye nafa jumɛn sɔrɔ a fila bɛɛ la. Bon alhamdulilayi n ye nafaba de sɔrɔ n b'o fɔ ni nisɔndiya yɛrɛ de parce que n sera ka n fa ni n ba n bɛ dɔɔnin min sɔrɔ n b'a tila n'olu de ni ɲɔgɔn cɛ yanni n ka taa n cɛla la fɔlɔ. D'accord. Wa hali n y'a ɲini Ala fɛ ni n taara n cɛla la fana n ka tila ka to n fa ni n baw la n kana ɲinɛ o kɔ diɲɛlatigɛ la n ye ko o ko entreprendre n y'a k'olu de kama olu ka joie o ye ne ka nisɔndiya ye donc ne t'olu bila kɔfɛ cogo si la animation côté fana fan fɛ alhamdulilayi n tɛ se ka fɔ n dɔnna kojugu nka n dɔnna dɔɔnin wa fana n sera ka tɛmɛ ɲɔgɔnna caman na alhamdulilayi de n t'a fɔ n tɛmɛna bɛɛ la dɛ nka n tɛmɛna caman na minnu ma se ka se a yɔrɔ la nka halisa cɛsiri u fana k'u cɛsiri dɔɔnin de don o yɛrɛ kun bɛ ne bolo k'a fɔ yɔrɔ la. D'accord o faamuna i da sera yɔrɔnin dɔ ma sisan nɔ ko janni i ka t'i cɛla la Batuli ma furu fɔra. Bon à vrai dire Batuli a ye fiancé ye fɔlɔ bientôt le mariage inchallah. Ok Ala k'o jira n na. Amina yarabi. Ok o fana tɛmɛlen ka bɔ yen chez la femme musow yɛrɛ fanfɛla sisan nɔ e ka baara in nafa belebele jumɛn bɛ se musow ma. Bon n y'a fɔ cogo min na ne ka baara nafaba bɛ s'u ma muso minnu yɛrɛ n'u bɛ baara ɲini na u tɛ ka baara sɔrɔ donc u bɛ se ka na an ka entreprise fan fɛ u b'u ka demande déposer u bɛ se ka taa site sanfɛ mécanique fanfɛla la mine site kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ muso caman cɛsirilenba de bɛ yen i t'a miiri u bɛ don dingɛ kɔnɔ ka sɔrɔ hali cɛ dɔw tɛ se ka don u bɛ mobili dɔw boli kabako don
musow cɛsirilen yɛrɛ de donc m'a ɲini muso caman fɛ minnu bɛ yen n'u bɛ baara ɲini halisa u k'u cɛsiri u ka na entreprise fan fɛ minnu bɛ se k'u dɛmɛ walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na. D'accord. Ne balimamuso n bɛ hakɛto ɲini kɛ mɔgɔ fɛ fɔlɔ janni n ka kuma n kantenbaw ma n ko n ka kɔrɔ ni minnu ye ani ni minnu bɛ se ka taa filanan ko cɛsiri de bɛ mɔgɔ nafa muso i mana kɛ togo o togo cɛ baara ma bɔ muso baara tɛ ye cɛ baara tɛ ye muso n'i bɛ se ka i débrouiller fan o fan fɛ n'i b'a dɔn i bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ e bɛ se ka dɔrɔmɛ kɛ 10 ye yɔrɔ o yɔrɔ wuli i k'i kunda yen kan i k'i cɛsiri Batuli y'a fɔ an ye cogoya min na a y'a lajɛ hali n'i ye stage de ɲini o kɔfɛ ko wɛrɛw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ donc ne b'a ɲini balimamuso fɛ ka welewele lasiw bɛɛ ma bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri i n'a fɔ an bɛɛ lajɛlen b'a kɛ cogoya min na n'Ala ni kira sɔnna ma dɛmɛw bɛ kɛ o la o don i ka kumalatigɛ yɛrɛ tɛ muso dɔw b'a fɔ k'u tɛ stage kɛ ko f'olu ka girin ka contrat sɔrɔ non ma nɔgɔ ne bɛ bɛn n'o cas caman ye e bɛ fɛ ka contrat sɔrɔ toi tu n'as pas d'expérience e ko k'e tɛ fɛ ka wuli ka t'i ka dossier déposer ko stage k'u tɛna e lamɛn u tɛna nin kɛ o t'a la o ne ma sɛgɛn e bɛ se ka na i ka hali n'i ye baara sɔrɔ contrat sɔrɔ i tɛ nimisi wasa sɔrɔ donc i k'a ɲini i ka dɔ dɔn i ka t'i ka CV déposer i bɛ sɛgɛn min kɛ tile kɔrɔ san b'i ci mais o bɛɛ la i bɛ tila ka n'o tɔnɔ ye don dɔ nata inchallah nafa b'o de la d'accord sisan nɔ Batuli conseil ladilikan b'i bolo ka lase muso denmisɛnninw ma bi bon ne ka ladilikan bɛ ka lase musow ma bi ala ko tiɲɛ na jamana bɛ yɔrɔ min na musow bɛ ka dɔ kɛ bi a kun fɔra ko muso ka ɲi so de ko cɛlasigi muso a kɛra muso minnu bɛ cɛlasigi la a kɛra an dɔgɔmusow ye minnu bɛ bi u mana kɛ cogo o cogo la ne b'a ɲini u fɛ u ka wuli u kana to cɛlasigi dɔrɔn na ko parce que ko olu ye femme fɔ a ye cɛ b'a nɛgɛ nɛgɛ i fa ni ba ye wari minnu don i la i ka o jateminɛ e bɛna segin u ma cogo di hali ni m'a sara u ye sa i bɛ se ka don jigi kɔrɔ cogo min na i bɛ wuli i b'i cɛsiri o la e sigilen bɛ so k'i bolo fura croiser cɛ bɛ taa muso wɛrɛ ta tuguni mun kalannen don a bɛ fɛn dɔ ka tɛmɛ i kan a bɛ taa baarakɛyɔrɔ la e sigilen don kɔfɛ de i bɛna wuli ko ayi a ma nin kɛ a ma ɲɛ i y'a yira la ko i ti baara de fɛ o depuis i ma don n'i y'a yira cɛbakɔrɔ la ko ne bɛ baara de fɛ ne bɛ fɛ ka n débrouiller n yɛrɛ ye cɛ tɛna nasɔngɔ dafa kuma bɛɛ o a b'a di ma a se ye mun ye mais ni e bɛ dɔ la a ma fɔ i ka taa baara ɲini papier i kalannen tɛ là d'accord entreprise dɔ dayɛlɛ i yɛrɛ ye i ka essayer k'i boloma yɛlɛma o la ne b'a fɔ musow ye an k'an cɛsiri an denw an k'an hakili to o la don dɔ nata o bɛna kɛ mun ye n'u nana sɔrɔ an cɛsirilen don o fana b'a doubler de n'i y'a ye an caman sera ka na bi ne ka sigi plateau sanfɛ ne ba de y'a dusu donna ani ne fa m'a ye don o don a bɛ sɛgɛn a bɛ dɛsɛ mais o bɛɛ la a bɛ tila ka wuli ka na. D'accord Batuli famille sɔrɔla i ka o ladilikan ninnu bɛɛ la ladilikan ɲuman Batuli da kɔnɔ dɛ nin den dusuma yɛrɛ de tɔw ma ladɔgɔya tɛ tɔw ma lagosi tɛ k'a ɲini aw fɛ an bɛɛ lajɛlen m'an yɛrɛ bɔ a la dɛ bɛɛ de ka wuli k'i cɛsiri i n'a fɔ n y'a fɔ daminɛ la cogoya min na ka dusu ta yaasa mɔnɛ tɛ se ka don musow la bilen parce que diɲɛ bɛ ka taa yɔrɔ min na a ma nɔgɔn Ala ka dɛmɛ d'u bɛɛ ma. Amina yarabi Ala ka dugawu minɛ. Amina Batuli b'i ka folikan b'i bolo ka lase i parents i baarakɛɲɔgɔnw Mali kunnafoni yɛrɛ. Ayiwa ni n ko n bɛ folikan fɔ n bɛ n ka flyers dépliant ta pour que an filɛbagaw k'a ye groupe EAK Abdulaye Karambiri ale bɛ Sothiba de tiɲɛ na ne bɛ n baarakɛɲɔgɔn fo fɔlɔ ka n ka PDG fo monsieur Karambiri ale de ye opportunité di ne ma bi ne ka nin poste occupé a ka entreprise la a ye danaya de d'an kan a ye fɛn dɔ ye de ye na fana mun na a ye n ta donc n bɛ aw yɛrɛ ka équipe fo mun ye Mali kunnafoni ye donc n bɛ Ayuba fo vraiment n y'a fɔ a ye a ma gɛlɛya don a la a ye n reçoit directement ka plateau sanfɛ walasa mun bɛ n bolo k'a fɔ n ka na se k'o partager ni n tɔw ye n bɛ n fa ni n ba fo Fatumata Kansa ale ni Ablaye Fofana ani n baw ka ca n ma ɲini u si kɔ n ka foli belebeleba b'u ye olu de kama halisa n bɛ ka dusu ta k'u ka continuer u ka dugawu don n ye dɔrɔn ko dugawu masa dugawu tɛ bin
Madame Touré yɛrɛ ne ka foli bi i yɛrɛ muso cɛsirilen ɲɛ b'i la et puis i nisɔn ka di ka émission na halisa ala ka taɲɛ d'a ma ala ka a tɔ bɛɛ yiriwa ami ala ko dɔw minɛ voilà donc jana ka clôturer parce que ne ɲɛ bɛ image caman na carte in kɔnɔ i bɛ i da don la dɔɔni k'o ɲɛfɔ ani ka numéro di ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka aw lasɔrɔ cogoya min na musola mɔgɔ min bɛ fɛ ka wuli i n'a fɔ minnu y'i ka conseil mɛn donc k'a lajɛ ka musoɔrɔnin dɔ sɔrɔ yɔrɔnin dɔ la i bɛ numéro di a ma. D'accord n y'a fɔ a ye cogo min na a bɛ Sotiba de immeuble Cissé les lutteurs yɔrɔ fan fɛ bon image ninnu na aw bɛ image caman ye a kan sanfɛ an bɛ équipement de sécurité station ninnu an bɛ dɔw livrer a la an bɛ raccord flexible kɛ olu bɛɛ bɛ taga garage ka côté fan fɛ ani station ani mine mɔgɔw yɛrɛ a fanba bɛ se mine mɔgɔw de ma ani garage donc an bɛ matière hydraulique fana kɛ an bɛ chaussure de sécurité dilan a marque caman bɛ Delta Force bɛ Diwalt fana bɛ yen donc ani partenaire caman bɛ ɲɔgɔn fɛ mun ye Parker ye olu ye international ye ani Timken an n'olu bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ donc an y'a fɔ aw ye cogo min na n'aw mago bɛ s'a ma dɔrɔn aw bɛ an ka page Facebook bɛ yen mun ye EAK groupe ye an ka fixe ale ye 20 21 90 63 ye donc an ka kunnafoniw bɛɛ bɛ an ka page Facebook sanfɛ ou bien n'u mago sera ma n y'a fɔ cogo min na u b'an sɔrɔ Sotiba. D'accord o faamuna halisa ala ka entreprise yiriwa ala ka taa ɲɛ amina courage à vous. Merci. D'accord an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka nali la ka diyara n ye ala ka se ni ɲuman so. Amina yarabi. Merci bien. Merci. Mali Kunnafoni TV kanubagaw ni ne tun b'an bolo bi ka yiraw la wa ni ne kɛra aw garisɛgɛ bi n'ala ma basi kɛ aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musoya jamukan caman caman sanfɛ inshallah ka faamuyali caman woloma k'a lase aw ma an bɛɛ lajɛlen ka faamuyali sɔrɔ min na wa ne yɛrɛ hakilina la aw ni an ye faamuyali caman sɔrɔ Batuli Fofana ka bi ladilikanw ani u ka entreprise kun ka ko kan bye bye.